shabbihati alayhi wal iyazu billah arida mamunu ni olu bilalen don u tɛ dɔwɛrɛ si kama walasa ka mɔgɔw la wasuwasu u ka diinɛ la ka ala ta k'a ni a ka dantanfɛnw suma e bɛ bin olu ka jɔ kɔnɔ ala k'an kisi k'an tanga لذلك قال إمام أهل السنة أبو الحسن الأشعري وركسون دونيجا بابا دوبينو بافما كو أبو الحسن الأشعري كانتو أكو أفضل العلم بالله ورسوله وأمور دينه كدوني من كفساني دوني بي نفرا كدوني سلاميا نينما يلاي نفرا كدوني سلاميا لا تنغالي لاي وكدوني من فنا كفساني دوني بلا جلني العلم بالله ورسوله وأمور دينه دوني ميا من بي على يرايلا دونيا من باتو إبي كتشدين دون دونيا من باتو إبي كدينة سيكي چوكو دون كالابارا چوكو دون o ko doni de kafsa ni doni bela jere fa ahamul ulumi ilmul aqida islamaya doni kono doni min be doni fana benye o de tawhid doni o fo mi ko duskuna siri o doni faqad qala al imam an-nawawi wa ghayrihi min al ulama al imam muhyiddin an-nawawi fi kanto ani doni ga baka chama woro يجب على طريق فرد الكفاية أن يكون في المسلمين من يقوم ببيان عقيدة أهل السنة والجماعة كوابي واجبية فرد الكفاية سرفة بمعنى فمي ني أواجب لندون منتوم بنكا سلامه بلا جلنكا وكرا جماعة كل يرو لا جن دوغلو يرو لا وكمينكي ni mɔgɔ kelen sɔrɔla k'a kɛ a wajibi bɛ bin ka bɔ tɔw kan ko o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye tawhidi dɔnniya ye fɛn min ye a dusukuna siri dɔnniya ye n'a bɛ fɔ o ma ko silamɛya dusukuna siri ɲuman n'o ye aqidatu ahli sunna o kalanni k'a ɲɛdɔn ka mɔgɔw kunnafoni a la i n'a fɔ an filɛ ka kɛ cogo min na nin ye k'o bɛ wajibiya silamɛw bɛɛ lajɛlen kan ɲɔgɔn fɛ nka ni maa dɔ ye o baara in kɛ ni ka mɔgɔw kunnafoni ayiwa walasa u bɛ se ka dusukunnasiri ɲuman ani a tanaw dɔn ka bɔ tɔw cɛla o tuma na ayiwa a wajibiya bɛ bin ka bɔ maa tɔw kan يقوم ببيان عقيدة أهل السنة والجماعة بدلائلها العقلية والنقلية وتقول مغو أبي توحيدي فاميا كو نيوما توحيدي لبارا كو نيوما أبو سرو ولا نين دلوية دلو منو نين أولو نانا الله سبحانه وتعالى كما كاونا أني ألاكراك صلى الله عليه وسلم أكما كان سبتلونا كن في أكما ترى كتاي سيكي ككما إنن ديانين كماي كاكي مثالي غوشيوي كتاكي كيسا لا كالوي وتدين هذا سلام نيوان مامي ني أياسرو إيكا توحيدي أسيجلين بس لسيجلان نيوان كان إيكا دين برا بلا جلي الدلويات تتا يورو سيلا من بفسايا كتمه قرآن كان أن الله كرا صلى الله عليه وسلم أكما كان سمنتيالو أكما كان سبتلون كان وذلك لدفع تشكيكات المشبهة الذين يشبهون الله بخلقه كو كيكون فنات دوريا تيفه وتيلا مغيم فيه فو ما منو كبارا دي كمغولا وسوسو كمغولا سيغا وكدينلا سبو به الله سبحانه وتعالى تاكا سما اكا دانتان فوما وتمانا وبه فرو منو كولا علي بنا كنو او فرو لو كوكاري ويجعلون الله جسما ما منهم بالله سبحانه وتعالى كفرسوي يسكن ويتحرك فرسوي مي ابيسغي وقت دولا ما دولا بلمغا وينزل ويطلع ابيجي وينزل ويطلع ابيجي ابيله ويقولون انه متحيز في جهه فوق وبافو كو الله سبحانه وتعالى كلمه كا اسغي يرو دودلا اي يرو دودي منه ابو يرو دلا ايوا كنو دي سانفروي ni
الإمام النووي ككماوي. وقد اشتغل الأئمة الأربعة وكل الأئمة بهذا العلم تلقيا وتعليما وتفهيما عناية كبيرة. كو مذهب بوتيكيو نوي مذهب أبو حنيفة مذهب حنفية أبو حنيفة كمذهب أني مذهب مالكي نوي إمام مالكي كمذهبي نوي أني مذهب الشافعي نوي إمام محمد بن إدريس الشافعي كتابولي مذهبي أني مذهب الحنبلي نوي إمام أحمد الحنبلي وفنا كمذهبي نونم بلا جلي أنو ككلاندو أني دوني كبغا فن تمنا أولو بلا جلي يو فنغا دي دون نين دوني نا نوي توحيدي نوي دسكونا سري وبا كلام وبا مغولا كلالا وبا مغولا فاميالا كولا داو سيجي كوكانيا ما يو باراكا بل ويه وسبدو بارا بلبل بو فن ما دوني سرافه أبلبل فلو كرا توحيدي دي. وبسبب إهمال الناس هذا العلم هذه الأيام وجد من بين المسلمين من يدعي الإسلام كو التوحيد مينو ودي فغيرا أم بيتلم غو بلو وكرا سبب ما صلى الله عليه وسلم وچلا ما منو نو يربو يردسي كسي كل يسلامي ما يبتاصر وهو يعتقد أن الله ذكرون وتقلم غبا فوكو على يتشي ياي وأن المطر بوله كسنجي وي الله سبحانه وتعالى سغني. ووجد من يعتقد أن الله جسم قاعد على العرش دو يربا فامو يركا فوكو الله سبحانه وتعالى يفرسكو تكدي وكو أنا فرسكو بلا جنن بلا رسي سانفه. ووجد من يعتقد أن الله حال في كل شيء موصر الله يرمون با فوكو على بفهم بلا على بفهم بلا abe sanfɛla la abe dugumakolo la abe ɲɛgɛn kɔnɔ abe misiri kɔnɔ ala bɛ fɛn bɛɛ la. wa wujida man ya'taqidu anna allaha yanzilu min al-arshi bizamihi ila samai dunya summa ya'udu maaw sɔrɔla yɛrɛ fana minnu b'a miiri k'a fɔ adamaden bɛ jigi cogo min na ka bɔ sanfɛ ka na dugumana la ko ala yɛrɛ fana bɛ jigi o cogoya kelen na ka bɔ sanfɛla la ka na sankaba diɲɛ san kaba in na o tuma na a bɛ segin ka taga a nɔ na. wa wujida man yasubbu allaha wa man yasubbu al-anbiya maaw sɔrɔla yɛrɛ fana minnu bɛ ala nɛni u bɛ nabi ɲumanw nɛni. wa man yasubbu al-malaika maaw sɔrɔla yɛrɛ minnu bɛ mɛlɛkɛw nɛni. wa kullu haula yazunnuna bi anfusihim annahum ala al-islam ninnu bɛɛ lajɛlen b'a miiri k'a fɔ k'olu bɛ silamɛya de kan. fa kayfa yakunu inqazu haula'i illa bi ilmi at-tawhidi noko nunun bɛɛ lajɛlen nunun bɛ se ka kisi cogo jumɛn ka bɔ nin fili nunun kɔnɔ n'a ma kɛ ni tawhidi ye n'a ma kɛ ni tawhidi dɔnni ye n'a ma kɛ ni tawhidi dɔnni ɲuman ɲɛɲinini ye. fa yajibu al-inayatu bi hadha al-ilmi o tuma na a bɛ wajibiya an k'an dɔgɔ don nin dɔnniya in na kosɛbɛ min al-inayati bi ghayrihi ka tɛmɛ a dɔnniya wɛrɛw kan minnu bɛ an bolo dugumakolo kɔ kan. كما يجب التحذير من كل فرق الضلال إن فابي واجب يا تشومنا منو يرى كلمة كا جماعة كلو تقول داو ويرلا ونسلاميات تسرى لنفسيه المنتسبة للإسلام ولو يرفنا أبو يرد دمبيا كتغا سلامياما وقد ثبت بالحديث كسرادون سواتر على كلاكم وكان سنمونا وستفترق أمتي إلى 73 فرقة كوا كالي مانتون بنا فرا كتا كيفو غروبو بيو تابلو بيو ولومفلا أني سباي ويا سرو نانساراو أيولو كفرا لفو كفولو بكي أيوا أني يهوديو ولو بكي jama kuluye u jama ka ca u fana taabolo b'u bolo mais a tɛ an bɔ caya la nka alakira mantonw bɛ taa kɛ fo 73 kulluhum fi nnari illa wahida o jamakulu ninnu n'u caya bɛɛ taabolo ninnu n'u caya bɛɛ 70 nin kɔ ko a 72 bɛɛ bɛ janimɛ tasuma la illa wahida fo n'a kɛra kelen pe ye o kelen pe wa hiya al jamaatu wa Allah subhanahu wa ta'ala k'a b'olu de jate jama ye
kada kan olu de be tiɲɛ kan wa fi riwayatin wa hiya as-sawad al-a'zam olu de ye jamakulu ye fana jamakulu min ni a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o de ye jamakulu ba ye i bɛ sigi k'i bolo fa min na o la an badenw nin na an b'a faamu k'a fɔ an bɛ diinɛ min kɔnɔ dɔnniya diinɛ don kunfin diinɛ tɛ ka d'a kan dɔnniya min fana de don a sirilen don Alahu subhanahu wa ta'ala ko tan alakira ko tan sallallahu alaihi wa sallam i b'a ɲɛɲini walasa k'a baara mais ka dɔnniya ɲɛɲini e b'a dɔn i t'a waleya o ni yahudiya bɛɛ kelen yahudiya bɛ tiɲɛ dɔn mais a t'a waleya i kana sɔn i ka kɛ yahudiya mɔgɔ ye o yɔrɔ kelen fana na i kana sɔn i ka kɛ maa ye maa min bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala bato kunfinya kɔnɔ n'o kɛra i bɛ kɛ chrétien ye dɛ sabu chrétien Ala ko ka d'a ye ayiwa nka ani sababa ka jan ɲɔgɔn na dɛ sabu a t'a ɲɛɲini a tɛ tiɲɛ yɔrɔ ɲɛɲini ka tiɲɛ baara o tuma na tiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye silamɛya kɔnɔ ni silamɛya sigilen b'a sanfɛ n'o de ye tawhidi ye maa fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o la i t'a mɛn ko taabolo dɔ y'a fɔ tan walima taabolo dɔ y'a fɔ tan o tuma na a ka kan n'an m'an ka diinɛ baara an k'a kɛ tawhidi sanfɛ o tawhidi nin o de bɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ tiɲɛ baara yarabi an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an kɛ tiɲɛ dunkew ye Ala k'an balo tawhidi ɲuman kan Ala k'an fato tawhidi ɲuman kan Ala k'an don arijinɛ kɔnɔ ni tawhidi ye subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil